Minumbe na jamano ono minundube na jamano ko ha me kontono dila aluma kabri janfo alusigidula nzafo alunyoko aywa alunyantuma khalla kontono ke jan faransi italie jamana ko tay minube jenne ibn dogaila na kontono be inye kha falunyoko e jan le mon tam tvt inkilinte bi ngoto rebe ja na rele dumo yo ndena atele sije sasa akora fota ni adi alma nakanto inshallah atamu jakal jake italiti jaja ko kuntela ni nalite wa ko kutila kama le nemo fefo mega ngayno ngoni yoro ni no me kunkure kiduwa kunkure kiduwa ngoto lemu gora idme ngoro keke ngoto lemu ani nage lemu ni kaka dugwe ngoro keke do ani inji no konke ono fone ne da nage lemu nage o inji no konke de ala ni sabe ni kan ne kanimene ase kamera malika numwa ay malikoni ni ko malikoni fere bana no kanjanga kaumbo wallahi ka haramu medre ka fo tiktok sango kuma chamango Mali est épicentre de la culture di wallahi je culture belle ñoko soro jamana mi kono c'est le Mali sans exception ni Mali teita e je jamana shika je fembe be ñoko soro Mali le la ebe bocha ebe tani ngai fo kidali sisa ibu shikiga ke tani utani bo dona la moto segu anzira konabugo anta dim soko fella do refi ay soko sa ñani sagla ya ko kuma ñon fe ay soko sa so wani to do le ne téléphone na o fi be kay melo de mi kay fo janne so mo ko rasro bana na ta dim soko be ngo bana che ko te ka faraka ko ale be konabugo ka chami san julier ale mo ko soro mo men kay fo ay Allah kala ne wala ane fa kando kala ne wala la comme la che boroke anta to fo che kay non kanku wa tiabi yae sali ke kan ni khadije kwa ye no ka ko do koy wa bokani myanga kani sinafokani kanu sali ke kayere te malikamo ka haramo sika fo itala wallahi abaru ni zano kifo bismillah akanuba chemani musumafo o be jarane yo so gombaro bololoka ka be kuku bismillah abana kamale biye jumae la harama dondo ame jega do donge ala ka miliyar no waye nyananga woro soro ya rabbi ala ka anso san kemela yani ka shidi amo allah ala ka anso kenya chama o yani kenya bakele haga ka tubarikala odewa odoke très bien merci kale ni ye tam television anyima bawo ame foli de uma ka damane ma folo fo kana sini ma labana kamle mini ikado kulwalike amba fo kwani che nyama gashi no de ne kuma fo kulwalike ni ay kana ni farata inga ay ndina ni farata kana sai ire de do ga atuti ay na fo kulwalike ni bleja yenda tam tv segregation ide ni wante do yam na itamandi ko la de na le ton wala ka dema aka haramu yo le ton wala ka dema be ala kanda bo zena mi flene ni balo tuna do abi ton wala ka de balo ma président la wa ni bara sansa balo se me tun do le ton be de balo na do eva no bolla ka ta boso le fo sakara de balo ma wallahi de du jara ambe anda balo gulo blale anda balo le gulo blale ho hele fo bo yo zu konte ni balo na ruto karamugo lemuru ko mbe be ande karamugo fende fulana nga an ko ni kifo yirauna nga be arakini be be amata arakini be abulebule ba arakini garde na kamale kuna fone ameto akono bismillah asiridi baya jira ka fo kamale ndo na mata dumali ya kafani aye asiridi ba ko anata jema ko ne wuli ga do laje binaga biya ko ni na mi ye jema ale polisi so nyema ani oye jibril sanu buboke ma do me sire na sire
uma bohun sirili ba ko bumoke jongo ala afle ka wuli ka jodo boloda wuli ka jo min gunge men woni bele ka ke giligi woni kamalle ninga mawse jwa sirili ba ko odo sirati oka ako mi marsigalo kleseki abo gari sirigi sanu ka ta black litani kilila na ka chede ku ye wuli ka jodo ke a jongo ala min se ko sabatira ako barishani ye bamako jema bamako jema kaye jema sanu ni ya sira loje ko majugo kunge me kayinge sira tige yoro ye ko kungo kono nake umnyo dawe kamale unye mata mobili nye obizinga bolika botuni no ani nganu jo soferege nye gora kamale yera mu jole be ina do ngafo ni ne mobili jo alaba biga kojuwe zirgi ba ko ide ma mobili jo yoro ni no de obizinga po ni na chewo muso wo ka biela jile da muso shiunga kamale telefoni ma ke mami ngulo wala man na fulu ma fe wala man na fulu yoro na biela jile bo eku zirgi ba ko ni ya wuli ga jo laje ako mi ye jema ale police zo nyema ni oye jibril sanu ka ya jira ka fo ko da magasi sebe ko ni jara ako mawi kashi dunwo do mawi no amina ko fo dunwo do wa mi woni ni sira de jema ba ko wal ma jema kai a jongo ala kwa ko sebe ko gwelara zedi ba ko odo sira tiga ka ako ye wuli ga jo chaya ana ka chedo abo sira zanu ko kara sababu ye wuli ga jo minna kara marche kalo klishege kata black letani kele kono zamba fla ani mugani woro zedi ba ko wuli ga jo kara sababu ye abo gari sira sanu ma cha maninga tege da oka ina fo ma woro bonyango kama le ni ya mesa ngolo ko de sila sa fa tugo ni sira ngolo mo kama le farati asiri de ba ko ode sira oka ako mi ngone jema police so nyema ba ni sanu kama le kwa ye fere bela jileke ma du no ye sira tege la ma woro ye ala tege da oluka tengame ako owuli ga jo kono kama le ko ya ba ku ye temi de ode kuma dibini no kama le abi bole fa bi fe ala ukunga me ga yini fandani nani fe kama le amaye asiri ba ko ako na sigata la abirili ngalo kle flat mene samba fla mo ani woro ako mi ye ni funanga ni fitini kama le OSI ya saji mo ni saba Allahu akbar galu ganyema de ku OS afo Umaru Sidibe, Umaru Sako, Umaru aywa Sinenta, Umaru Sawonta, Umaru Senta. Funakera unani ngono yote sanogola kati soro mukosugula. Anti sanogola kati gangi yomi. Malikono ya nyo gangi be. Every year kan ke mani mugambia fo ikilebe. Oningangi nini gangi utekele nyede chamba tena nini sanu wewe ninte sanu wewe kana gele ninte sanu wewe ni sukode wa suko chemante kita ewa manngadu chedo wa suko ayauta era bola fazini bako akoni fulanga ni miflere bismillah aka mena abewati jambo halike woni ya polisu ye karangana na brigadier reserve bere kama le kolu kunga meka yini fa biefe kama le jongo ala ku ye tegeda aka tegeda la hebo yoro dowa dugu mini jema biti jo kilometri bina ni bonyango kama le ku ye tegede da aka o dugula tengami ka tege flage akukala ye wa ko dani no go singa temina wa alla soko ni meko go banani ni nyanje zo misenu mena wa ala funa ngani ya ala le nyama ala manu l'enfant y a pas de cœur ka haramu c'est pourquoi tout ce bourdelema ni kunga osanja mbako kunjara afai kunde ni nyango zoro samu gani saba oyande oya andi tabarakala samu gani nzaba bashir gora mali jeti kona tabarakala
Jakarija Keita fɛn min malijata ni bɔra ale kɔnɔ i b'a to ne kan sɛnsɛn ka don kunnafoni gafe i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ munna bɛɛ janjo info a kumana a ko dɔgɔkun in kɔnɔ k'an ka tigɛra baden dase Mali sɔrɔdasiw ye kamalen min ye i k'a dɔn Mali sɔrɔdasiw kamalen u ye wulikajɔ min kɛ tile 2 in na kamalen a barika de sɛbɛkɔrɔ bonyana o de kɛra bonya dan ye kamalen lakana n'i ye o kofɔ bɛɛ Mali sɔrɔdasiw ka kumakan kelen de bɛ o bɛ jigin maanifiye kunna l'armée monte en puissance kamalen nkalon tɛ ko ye kamalen ko ɲɛdimi de don i k'a dɔn kɔnɔdimi tɛ a b'i ye de sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'an ka sɔrɔdasiw ka bɛn ni arabadon ye avril kalo tile i k'a dɔn seegin san 2026 o kɔni ye i k'a dɔn wulikajɔ belebele kɛ Mopti marabolo la Mopti i k'a dɔn dugu dɔ bɛ yen a bɛ wele ko Sofara kamalen i k'a dɔn Sofara ni i k'a dɔn kungo kɔnɔna cɛ kilomɛtiri 7 bɔ ɲɔgɔn ko an ka sɔrɔdasiw de cunna banbagaciw ka ye kamalen ka safa tilida u kan ni k'o bunte ka taa kɔrɔfɛ k'o bunte ka taa tilebin fɛ Jakarija Keita maa bɛ boli ka taa fɛn dɔ ta e laban bɛ taama ka taa o bila kamalen Kasɛrɛkɛba ko a ko nin yɔrɔ in na a ma tulu tigɛ bari bamaci caman bɛ yen nɔ kamalen olu ni saratigɛ dara olu ni diɲɛ farala yɔrɔnin kelen k'a sabu kɛ an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ko nin ye kamalen i k'a dɔn o t'a bannen ye ko ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ fɔ nin ma den ko intervention chirurgicale kamalen maa ma kisi ko ye maa ma kisi dɛ u kun kɛn bɛ kungo kɔnɔna na kamalen i k'a dɔn ka u dagayɔrɔ kɛ yɔrɔnin dɔ ye ka yɔrɔnin dɔ la koli k'u sigi yɔrɔ ye kamalen kabini i k'a dɔn sɔrɔdasiw ɲɛ cunna u kan fo ka se an filɛ ka kuma yɔrɔ min na kamalen a dɔw kɔni i k'a dɔn olu ka ɲininkali kunfɔlɔ kɛra ma ismika ismi man rabuka olu k'o kɛra ka ban a banna a ma fɔ ko n'an taara k'o de bɛ kɛ man rabuka olu ta kɛra ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni ka a ma filɛ kamalen o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Tɔnbukutu marabolo la k'an ka taa yen koyi min ye i k'a dɔn jɔko in kɔnɔ faama u ye wulikajɔ belebele kɛ Tɔnbukutu marabolo la kamalen mun de nana kɛ u ye camion belebele dɔ minɛ Tɔnbukutu camion min falen don moto sanili awɔ marque KTM o kɔrɔ kun n'o nɛnɛ mɔ a taara de bɛna fɔ sisan sɛbɛnnikɛla ko moto marque sanili KTM kamalen ko de kun kɛnɛ ka mobili kɔnɔna fa tetetetetew kamalen awɔ dɛ o de kun kɛnɛ ka mobili kɔnɔna fa tetetetew maa mun sɔrɔ Bamakɔ yan ko o destination k'o kun bɛ ka taa di bamaciw de ma ne ka taa di bamagaciw de ma kamalen o t'a bɛɛ ye koyi ko i k'a dɔn nin kɛnɛ in kan ko mobili dɔ minɛna mobili min kabini i k'a dɔn san 2018 ataki dɔ kɛra Sunpi kamalen i k'a dɔn bamaciw ko ye mobili sɔrɔ an ka mɔgɔw bolo u taara n'a ye k'o mobili de récupéré la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa ninnu bɔra min kamalen k'u bɔra Moritani k'u kun da Alizeri kan ka sɔrɔ ka don Mali kɔnɔ a ka haramu wa u bɛ yaala kungo de ni ɲɔgɔn cɛ u sara ma de don sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi le chef d'état-major général des armées a ko kumakan kelen min b'a da kuma bɛɛ k'an ka segin ka dugudenw wele an k'an jija k'an hakili to an yɛrɛ la fɛn min ye lakanako siratigɛw la walasa i k'a dɔn an ka se ka kunnafoni jɛlenw di min b'a to baara bɛ se ka nɔgɔya finitigilakaw bolo cogo min na fasele an y'a bɔ janjo info kɔnɔ bɛɛ se bolo na bɛ sɛbɛn la kamalen i ka tile 2 in na k'an ka sɔrɔdasiw ye résultat ba de kɛ terrain kan bamaciko kɛlɛ la très bien awɔ a bɛ kɛ ten o tiɲɛ dɛ an bɛ kalo damadɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini joona joona kɛ an ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ne da an tɛ n ka orange a ka haramu an tɛ n da orange dɛ a bɛ wari tigi salo naam kunnafoni bɛ don a kɔnɔ a bɛ ɲɛ min ye malijɛti malijɛti a ŋunana a ye mun fɔ a ko litiri 600 naam kamalen ko o de minɛlen filɛ gasoil la maaw bolo minnu tun bɛ fɛ k'u dɛn k'a bɔ filɛbɔ danni fɛ n y'a to ala ma fasiriden sɛbɛ a bɔ wari siriki salo bisimila a ko an ka faso cakɛbɔla min bɛ bisimila n'a bɛ fɔ a ma direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence DRCC
fasiri ba ko u ye wuli ka jɔ kɛ Bamako kɔnɔ i n'a fɔ Banangabugu Ɲamakɔrɔ c'était UNICEF ani Kalabankura fasiri ba ko wuli ka jɔ ninnu tɛ dɔwɛrɛ koyi yaasa maa minnu bɛ n'olu ka baara ye taji ale jurali ye Kamale pompisiw ale ni gérant station kɔnɔnaw ko tɛ wa Kamale ka taa jateminɛ u bɛ ka baara kɛ kɛcogo jumɛn na fasiri ba ko o de wuli ka jɔ kɔnɔ Kamale k'u de n'ale filɛ bɔ dɔw kan minnu ka baara bɛn bɛ marché noir mɔ n y'a to ala mɔ dɛ jibirɔ feere fasiri ba ko a ko maa ninnu min filɛ nin ye dɛ a ko min ye pompisi Kamale min bɛ taji kɛ mɔɔ kun ani gérant min ye pompisi ka ɲɛmaa ye ko tɛgɛ de dalen filɛ olu kan k'u kɛ waleyajugu kan k'a kɛ fasiri ba ko u tununna cogo di a ko waati min na u nana wulikajɔ bolo da Kamale bitɔn caman ani bariko caman Kamale k'o de kun dɛsɛn bɛ u bolo u bɛ taji kɛ a kɔnɔ n'o ye gasoil ye Kamale u bɛ taa bɔ filɛbɔdanin fɛ ka taa feere sɔngɔla min bɛ olu yɛrɛ arranger Kamale u bɛ tolen filɛ o la dɛ Kamale min ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'o de ko ye direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence Kamale o cɛdenw de filɛ ka na tɛgɛ da u kan ten ŋamɛ fasiri ba ko a ko waati min na o minɛ na Kamale k'u m'a ko bila dangiri da la ko hali ma sɔsɔli caya fasiri ba ko a ko min ye bitɔn caman ye Abubakar Sidiki Sanogo a ko minɛna u bolo bariko caman o minɛna u bolo wa Sidarni yɛrɛ dɔ fana minɛna ko kura Sidarni min kɔnɔ taji bɛ taa taji caman na o fana minɛna u bolo fasiri ba ko a ko n'i y'a wuli ka jɔ lajɛ a ko maa minnu bɛ ni o ye polisilakaw ye ani fo ka taa se CNJ maaw ma Kamale k'olu de filɛ ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma kɛ yaasa ka wuli ka jɔ caya Bamako donna ni bɔda ni seleke 4 yaasa maa minnu bɛ n'olu ka baara ni waleyajugu ye Kamale u bɛ se k'a bali cogo min na ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la direction régionale du commerce maaw ko Mali faso ɲɛmɔgɔw Kamale k'olu bɛ nafolo kasabi caman de bɔ yaasa taji min bɛ don ba Mali ba kɔnɔ Kamale a ka se ka don nɔgɔya la jamanadenw k'a ta nɔgɔya la a ko nka wulikajɔ waleyajugu min filɛ nin ye Abubakar Sidiki Sanogo ko ni nin ma dabila ma d'a ma b'a ko la ko nɔgɔya min bɛ ɲini taji kunda k'o tɛna sɔrɔ dɛ ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don k'u cɛsiri ko ka nɔgɔya jamanaden jugu dɔw bɛ yen Kamale k'olu de bɛ ka taji diyagoya bɔ Kamale ka taa feere sɔngɔla min bɛ u yɛrɛ arranger olu mɔgɔ foyi tɛ tɔɔrɔ fasiri y'a gosi k'a bɔ Mali jɛti kɔnɔ Ala k'an ci ɲuman na an fa y'a pas de kɛro walayi a bɛ taa n'an ka taji ye to ka t'o feere bitɔn kelen wari m'a f'i ye an bɛ miiri faso kanu na i laban b'a fɔ k'e yɛrɛ bɛ don a rɔ a kuma bɛ caya dɛ e kana don a rɔ faso ka fisa wari wala a man ɲi Kamale bɛ taa ni kunnafoni ye Bamada.net MLS nin y'a ka sɛbɛn ye a ko yuruguyurugu i k'a dɔn an bɛ kuma o kan fɛn min i k'a dɔn wari taasira jugu Kamale i k'a dɔn k'an ka kuma o kan dɛ fasalikɛba ko an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye vérificateur général Kamale ale min bɛ yen n'a ka baara de ye ka don cakɛdaw kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nafolo a donna min a bɔra min a taara da jumɛn fɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o bɔ k'o da jamanadenw ɲɛkɔrɔ Kamale e ko a ma tigɛ da i k'a dɔn ambassade dɔ kan wa Mali ka ambassade min bɛ yen n'a bɛ i k'a dɔn Pretoria jamana kan Kamale ko tigɛ da u kan u bɛ taa fɔ yen wa i ye foyi kɛ Mali la fɛn ma kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa a ko sɛgɛsɛgɛ a bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ o bɛ taa Kamale fɛn min ye Pretoria jamana Kamale k'u filɛ nin ye i ka dɔn k'u bolo mana bɔ ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni k'a ɲini k'a ye Kamale mun de nana ye a yirala k'a fɔ ko wari dɔ tununnen don Pretoria i ka dɔn ambassade kɔnɔ wari min i ka dɔn n'a kasabi bɛ t'i jɔ CFA wari ye a 1,10,000 10,6 400 a n'a kunkan fɛn Kamale k'o de tunun bɛ i ka dɔn Pretoria kaw ka ambassade kɔnɔ k'a ta yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ a ma fɔ k'a dunna dɛ k'a ta yɔrɔ ma dɔn
Semankela ko a ko ni maa min ye a tani ka a lajɛ k'a daminɛ san 2022 kana san 2025 la fɛn min ye Pretoria-kaw fɛ yen nɔ semankela ko ambassade kɔni wa kamalen i k'a dɔn ko nafolo kasabe min bɛ yen n'o enregistré la CFA wari miliyari 1 miliyɔn i k'a dɔn 98 kamalen ko o de kɔni i k'a dɔn enregistré la kamalen nka ko recette bɔlen kɔfɛ a la a nana ye k'a fɔ ko miliyari 1 miliyɔn i ka da 64 kamalen ko de kɛra dépense ye miliyɔn 10 b'a jɛ miliyɔn 10 ani 100,000 kɔ b'a jɛ miliyɔn 10 ani 100,000 kɔ ko de b'a jɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn ni maa min ye a tani ka a lajɛ fɛn min ye baara dɔw kɛra majɛ bɛ olu la faselikɛbaa ka fɔcogo la a ko i k'a dɔn n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko absence de vérification annuelle de la caisse par l'ambassadeur kamalen ko ambassadeur ma se ka i ka dɔn caisse vérifier san kɔnɔ joli bɔra joli tora joli dunna ko ambassadeur m'o kɛ dɛ monsieur l'ambassadeur Semankela ko a ko non respect des procédures de réception des biens et services kamalen k'u ye biya minnu sɔrɔ service la kamalen k'a procédure ma bato n'o tɛmɛna ka bɔ yen absence totale de comptabilité matière yɔrɔ o y'a ko tɔ bɛ tiɲɛni ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a tani ka a lajɛ kamalen ko ninnu kɛra sababu ye ka na ni i ka dɔn gɛlɛyaba ye gɛlɛya min n'a nana nafolo ko i ka dɔn gɛlɛya ye ambassade kɔnɔna na faselikɛbaa ko a ko nka nafolo dɔw don ka da dɔw fɛ kamalen a bɛ bɛn i ka dɔn olu ka fɔ walasa i ka dɔn maaw ka o faamu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye mɔgɔ a bɛ fɔ min ma ko avantage indi au personnel diplomatique kamalen avantage min don na i ka diplomatiw ka siratigɛw la kamalen k'an ka kuma o kan faselikɛbaa ko a ko i ka dɔn vérificateur général ka rapport k'a ko diplomate dɔw bɛ yen kamalen ko olu bilala ka taa anglais de kalan ambassade kɔnɔ ye olu tun tɛ anglais mɛn quoi olu bilala ka anglais cours ta o tun bɛ sara ambassade fɛ. o bɔra la kɛ kamalen ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ fɔ min ma ko prise en charge de cantine et de frais de cantine scolaire non autorisé kamalen maa minnu fana bɛ ka kalan kɛ ka olu ka cantine wari sara ka sɔrɔ jɛma kɛ n'a ye kamalen k'o fana tun bɛ sen na. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye i k'a dɔn ambassadeur kɔni wa kamalen i k'a dɔn ko a ka ambassade kɔnɔna CFA wari ye a miliyɔn 10 100,000 ani kɔ k'o kɔni tununnen don k'a ko kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan fɔlɔ yanni ko tiɲɛ ka ɲɛ dɔn. N'o y'a sɔrɔ can don a fana ma bɛrɛ dun. Ne fa wala kamalen miliyɔn 10 n'i y'a di ne fila ma bɛ an ka diɲɛ ti yɛrɛ ma. Mun n'o y'a sɔrɔ can don. Ayiwa baasi tɛ. N'o y'a sɔrɔ can don a ma bɛrɛ dun. O saraka dun. Ayiwa baasi tɛ. O saraka dun koyi. A bɛ ɲɛ. N'o y'a sɔrɔ can don dɛ. Nka dɔrɔmɛ kelen ye wari ye dɛ. N'o wari tɛ sa. Kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Ne de bɛ fɛ ka min f'i ye. N'o y'a sɔrɔ can don. O bɛ compte la o. Ayiwa baasi tɛ. O ma ban o. Ani n'o banna o ɲa wɛrɛ bɛ yen. Tabarikala. Kamalen dɔw ka dunda bɛ taa miliyari la o b'a sɔrɔ min bɛ compte la a tɛ tɛmɛ miliyɔn dama. Miliyariw dunna yan o. Miliyariw dunna jamana in kɔnɔ yan. O bɛ sara cogo di. Wa komi u bɛ ka mɔgɔw ka biɲɛw siège sisan. Hali dɔw la biɲɛ ma siège a bɛɛ ni ka na cɛ m'u kɛ wuyalen dɔ la biɲɛ bɛ yen. A bɛɛ denw to a la ani teriw ni fɛnw. Ni fa ma se k'a sara an bɛ den ka biɲɛw minɛ kɛ. Gɛlɛya dɔrɔn wa. Ni kɛra o cogo la lala o t'i bin ne den fɛnɛ la. Ayi ma bi den kɛ. Ayiwa baasi tɛ. Bɛtila mɔgɔ sigi sari. Naam. Dɔbalen batiri sɛbɛn an bɛ to a kɔnɔ. A bɛ ɲɛ. Min ye Mali jati. Bisimila. Ko an ka taa Segu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu dugu min bɛ yen. Naam. N'a bɛ f'a ma ko Sekɔrɔ. Sɛri de b'a ko Sekɔrɔ douane. Naam. Ko tɛgɛ ka dɛsɛ u kun. Sige.
fasiri ba ko min ye sibiri tɛmɛnen bismillah awilili kalo tile 4 san 2026 wulafɛ nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 ye a ko min ye sekɔrɔ ale duwaɲɛw bismillah kamalen k'u dagayɔrɔ min bɛ ni o y'u ka pɔsu ye sekɔrɔ a bɛ segu marabolo la fasiri ba ko u filɛ ka tɛgɛ da maa dɔ kan jɔn ko ala maa min ni a tɛ sariya kɔnɔ kamalen a ko yara dɛ abana 480 cartons d'alcool nya to alamo e bo be jella cogo di sa amna ni o be na ke jella cogo di mo be na ku e alcool be ke jella amna ni alcool chama e pourquoi ke a fa ka me ka accident ka alcool ka nga jella ko lo be no ko dabla sa iklale iklale yo awo ni biakeli juli lo jeli lo here ba dugu biya balani ni dugu be balani ay o ko be ko alcool o ba ando alcool do mi be ke jella chalo la mola sumaro ko fasiri di banko bismillah ako mi woni ye alcool chama kamale ko de kunde simbe ubolo bismillah ako ko bla mobile kono ko ma nu nga to ko ibalo ya alcool ga to ko mino wa shekardo me shekardo bi amale to ko mino alcool inde ke ka karto fa dio shekardo ka ke ko shede be kono jaria wa fa ko kunna irin mana ke guya cogo ko jonkele ka ke unaye fasiri di bako bismillah min woni alcooli ale karton kemenani ani bisheki kamale odebe akono sige fasiri di bako ni ya wuli ga do laje ako abibe sachet mi me ibe odowa 57600 sachets nyato alamo à raison de 120 sachets par carton. Agelera. Sanglat. O kuma fara cheninge. Kuma ko dule. Siga tara de wallahi. Fasiri di bako. Naam. Ako nga siga ko ndemina. Bismillah. Ni woni ese koro se ku dugugolo ka. Naam. Kamale adwani mo ku fula ka tege de danu nunga sibiri temene. Adaka ko yamariya foite ubolo. Bismillah.Eben furalla. Kamale mimba jira ka foku ubenga wale aminge. Sige. Wani kelikaka. Bako mi woni duanyo ye. Naam. Uka jekulu mimeni oye section recherche et intervention. Bismillah. SRI kamale ku ye tege daninga aflere wakakla katani ulasa ko yoro yere ko fle goro tabarikala yere dal wol ko do dore ni jeli furaga nani ngoni mita dugu no ye afoko makene bato ko duguro ha abi gulane akuma gacha ngala gaji ya rabbi Daria Keita fasiri mbeta nae mbedeli ka kuma do fo iye ngo blasrani yoro jante fembo nyina fina wa mana tama nyombe baro chamange Daria Keita ntese ga tenyine janjo info akumana ako ikada bamako ni be luase konina madama imabo ala Daria Keita ilema na ko yinyela dodo ko mimbe ni ka ikado sigite ako ikada niye ikada choroba doye uba wale ko ikado Drissa Sisuma Drissa Sisuma kamale ala ya garsige ikado ay sojo fancha manve kamale ka adamna bamako togo dawla kamale ala region corona wala kwa ay sojo yoro chamana ninga ikado luanse bla ala Drissa ikado bela gelema wale to mina o de ba Drissa yi kwa fleka ka luanse do senta otazila ka luanse senta otazila ka senta do mena lo afoko namunge kale sibarigera ko ako badriwa toroba do ikado aretratle do abalo sigimbe aka sola kamle ikado kalo koni masa ikado kabili le kat kaba aka sotuku do wele minga fu ikaka labbe kabina warno fe kamle ikado le 5 koni masa abina de wa kamle toga kalo be yira kalo kele kalo fula ata nori ti da kalo kele ti la ila iba saradi
Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn cɛ dɔ bɛ yen i k'a dɔn o de ye i ka dɔn Badiri ka so ta location na a b'a sara normalement nka Ala ye cɛ kɛ lujuratɔ ye a sen kelen mana de don bɛ o la mana se Wumbaden Ala comment mana se de donna na sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko Dirisa i k'a dɔn Sisuma Badiri waati min na i k'a dɔn a n'a ka i k'a dɔn isew nana u nana ka na i k'a dɔn wari kani na i k'a dɔn nin cɛ kofɔlen min filɛ nin ye kamalen a b'a débrouiller télé dilan radio dilan bolola baaramisɛnninw a b'a débrouiller o n'a ɲɔgɔnnaw de la kamalen a nalen i k'a dɔn cɛ ko a b'a deli k'a ka taa vraiment ko wari ma sɔrɔ ka bɛn bili sɛn ma ko ni Ala sɔnna a ma ko i k'a dɔn tile 10 nin kɔfɛ k'a b'a ka wari sara o y'a sɔrɔ an bɛ février kalo la cɛkɔrɔba y'i muɲu a taara février banna kamalen an donna mars kɔnɔ ko le 15 mars a seginna ka taa cɛ fɛ yen o y'a sɔrɔ fɛn min ye seli labɛn baaraw de bɛ sen na wulikajɔw bɛ sen na seli ka se ka kɛ nɔgɔya la kamalen a taara kamalennin fɛ don min na a ko n ka wari cɛ ko jɔn ko Ala wari ma sɔrɔ cɛ dun tun kan ka 8,000 de di ale ma ko wari ma sɔrɔ i ka dɔn a gɛlɛyara o kɛra gɛlɛya dan ye kamalen a fana ma dɔ wɛrɛ kɛ dɛ cɛ sigilen a ka denbaya la k'a ka manasen bɔ k'o sɛnɛ kɛrɛfɛ yann'a wuli waati cɛ cɛkɔrɔba y'a ta k'a bila a ka mobili kɔnɔ. Kamalen cɛkɔrɔba ye cɛ ka manasen ta mana min bɛ don a sen na dɛ a y'o de ta k'a bila a ka mobili kɔnɔ ka taa n'a ye. Cɛ kɔni kulela k'a fɔ maaw ye a bɛ ka taa ni n sen ye i k'a dɔn a bɛ ka taa ni n sen ye kamalen maaw ye delili kɛ ka dɛsɛ ɲɛma sɔrɔ a ko la k'a ye cɛ sen ta otage la ka taga n'a ye kamalen sigiɲɔgɔnw de farala ɲɔgɔn kan ni ka cɛ sen bɔ otage la bari juru saralen cɛ bɔra otage la Wasirikɛba ko a ko i ka an bɛ yɔrɔ min ko bi ko kamalen kɔni k'a ye du in bila pewu nka ko affaire à suivre awɔ. Ko sigiɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan cɛ ka wari sara kamalen waati fana sera an bɛ bi taa ɲɔngiri yan a fɔ jamana gouvernement ye cɛw ka fɛɛrɛ kɛ so saraw la sa ni min tun ye 3,000 ye a y'o jigin a k'o kɛ 2,000 ye sa ni min ye 2,000 a y'o jigin a k'o kɛ 1,000 ye ni min ye 10,000 ye a y'o jigin a k'o kɛ 5,000 ye a banna ni min ye 5,000 ye a y'o kɛ 2,200 ye tabarikala ministre de l'habitat kɔrɔfɔ lamɛn e de ɲɛsinnen don soko ani e ka dugukolo kow ma très bien Mali so wari ka gɛlɛn Mali so wari da ka ca n'i bɛna so ta Mali la u bɛ condition min da i kun a ka ca 3 mois de caution 2 mois avance ka tila ka u ka fɛɛrɛ in tɔgɔ sa ka fɛɛrɛ d'assurance fara o kan monsieur le ministre a ka gɛlɛn maliyɛnw tɛ se a y'a lajɛ a ka dɔ bɔ so sara la n'a ma dɔ bɔ so sara la a man ɲi dɛ a ye maa caman kolen jeli la mobili kɔnɔ a bɛ luwanse la ATT bugu tɛ sɔrɔ la a ja la min bɛ sɔrɔ a ja la o y'an ka luwansew ye n'a o prix fana ma harmoniser normalement jamana kan ka décret dɔ ta chambre anti-chambre salon k'o prix fixé i mana taa Bamakɔ fan o fan o kelen don a tɛ tɛmɛ o kan o prix bɛ fixé o fana prix fixé voilà voilà ni prix kan ka fixé k'a dilan k'a bila de jamanadenw ye depuis ma ta i kan k'a dɔn wa prix dama tɛ dɛ n'i bɛ don ni mɔgɔ bɛna so ta nin condition bɛ imposer agence kan a tigi tɛ tɛmɛ nin kan c'est ça sani ko so sara se bɛ ye kalo o kalo nka yanni i ka don ko ɲɔgɔn tɛ dɛ ko bɛ yen dɛ ko ɲɔgɔn tɛ dɛ ko bɛ yen de kɔlɔlɔ bi taa bila ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni wɛrɛw ye min ni bi ta tɛ kelen ye wa salam